ngalon di se ga tiebe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ga tiebe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ga tiebe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la Alhamdulillahi rabbil alamin. Ame setigi ala fo ka tanu ka barkada ame kishi annema chama nyina fe ako ketidew na so herema kan no de Muhammadul Mustafa e ana so mogo sanmaw ana ga sahaba nyumaw ani mogo be ko lu tukuru la ni nyuma e fukata se la haraduma ya rabbi ala kaneni awye o jama kul sanma nununa ka foli ani wale ma don ke ka nyeshi Shirfla TV laje baga bela jelema mali kono ani mali koka keregere ni yala aw fe fere sigilendo ka na jeni wakati na ama wala done ya ka fo bi wajulu kene ame dugula dugumin to e kolongo ka ngani madrasatu Saadu Ziwaza Mimi Kolongo oluka walamla kene banya na mayali okum konnala an karamogo Muhammad Soli karamogo ala yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye baara nunu kɛra ka bɛn juin kalo ma san 2026 baara nunu donna ni maaba welelenw ka foli kan ye an ye min sɔrɔ u ka folikanw na ne ni aw an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ bi foli fɔlɔ ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin denmansaw ma olu minnu ye danaya da anw kan ka denmisɛnw d'an ma u se ka kalan kɛ an b'u fo u ka danaya la ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin denmisɛn ninnu ma minnu ye san kɔnɔntɔn ka ban kan muɲu ni sabali la ani dɔnni ɲini na an b'u fo u ye dɔnni min sɔrɔ ala k'a kɛ barika ye ala k'a kɛ barika ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin karamɔgɔw ma n'o ye Abubakar Fofana a n'a barakaɲɔgɔnw ye ni karamɔgɔ ninnu b'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ cɛsiri min na sufɛ u bɛ cɛsiri min na tile fɛ ɲɛ b'a la wa tɔndenw ɲɛ b'a la wa dugu maa bɛɛ ɲɛ b'a u bɛ cɛsiri la Abubakar Fofana b'aw fo k'a waleɲuman dɔn Malimatu Malimu n b'a bɛɛ lajɛlen fo danda foli min na ala k'aw sara a y'a ta bila kan waledenw ta kɛ yarabi ala k'a yɔrɔ ta kɛ ala ka barika don a n'aw la ala sijan da n'aw ma i kɛnɛ da n'aw ma k'i b'a bonya kama karamɔgɔ ninnu b'aw fo kosɛbɛ danda foli min na ni n bɔra karamɔgɔw foli la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ national international section régional fo ka taa bila comité institution na b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛn na an section masina b'u foli ni waleɲuman dɔn k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an ma an bɛ kilasi kɔnɔntɔnnan mɔgɔw kɛ kurannajigiin na maa 24 o de b'an bolo minnu kan ka kurannajigiin kɛ ɲinan a maa 24 na cɛ ye 14 ye muso o ye 10 ye o de kan ka kurannajigiin ɲinan ni ala sɔnna tara sɔnna ma o la an b'a ɲini a fɛ a ka dugawu k'u ye kurannajigiin u fɛ yarabi ala ka barika jate jamana ani u mansaw ma o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli min lase karamɔgɔw ma ni ye ne jɔlen ye nin kɛnɛ in kan yan nɔ ala barikala kira barikala karamɔgɔw sababu b'a la parce que n'i y'a mɛn jɔlenw na ko n ti dɔrɔn ka sababu kuma dɔrɔn ko n'o ye maa ninnu ye ko ŋanatigiya o ka fisa ni ŋaniya yɛrɛ ye o la ne bɛ ka ŋanaw fo k'u waleɲuman dɔn n'o ye n ko karamɔgɔ cɛman ani a musoman n b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ hali sisan cɛsiri min b'u la u ka dɔ fara kan n'i y'a mɛn Abubakar olu don donc o la an b'a ɲini u fɛ sidiya ani kɛnɛya ala k'a di ne olu bɛɛ lajɛlen ma. o tɛmɛnen kɔfɛ kalandenw ye walanda di kɛ ni ka mɔgɔw bilasira an ye mun sɔrɔ o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فهبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. Michel le sous-préfet ou son représentant, Michel le directeur de CAP ou son représentant, Michel l'inspecteur général des médecins d'Ansardine de la région de Ségou, Mesdames et messieurs autorités traditionnelles et coutumières, Mesdames et messieurs honorables invités, bonjour. Aujourd'hui, nous célébrons notre 12e édition de clôture du Saint-Coran avec 24 candidats, dont 10 filles et 14 garçons. Un merci tout particulier à Mohamed Salou Karamoko, inspecteur général des médecins, qui a été toujours là pour nous, même dans les moments les plus difficiles. Ce jour est spécial grâce à vous et tous ceux qui nous ont aidés. Nous n'avons pas de mots assez forts pour exprimer notre gratitude. Nous sommes tellement heureux de pouvoir partager ces moments avec vous tous. Je vous remercie. Bismillahirrahmanirrahim. Ama sidina Allah ta'ala to pargama masa meje hina la wale tiga Allah hina kagale tiga Allahumma salli ala man gui sarabatan lil alamin. kisi be moga minchira kana je bere jere mani hina Wa ba'd. o ko fe Assalamu alaikum ya ikhwatal mu'minina wal mu'minat. ama fol be mu'mini chamana musuma kelengele bere jere Famauduna anga bi waranda ala talabil ilm. obidani yine kan Al-Islam qad farada ala ahlihi talabal ilm. Silamaya idoni yine wajibi silamaya kelengele bere jere kan Liqawlihi ta'ala kasana Allah ta'ala kuma kan yarfa'u Allahu allazina amanu minkum ala bi mogo korata mogo munu le manana ka wa aula wallazina utul ilma darajatin. ani mogo ala idoni mogo munu ma ka wa joro korata le ula Wa an Anas ani mena ka wa anasma bun Maliki me maliki de radiyallahu anhu ala ka jenga wa anama qala ako qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anko tige Muhammad ko kishin nema baka talabul ilm doni nyini faridatun wajibi do ala kulli muslimin silame jama kelengele bere jere wal muslimat. an silame musuma kelengele bere Hadithun jere sharif ne hadisa korata le rawahu ibn Majah. ibnu majah ya hadisa mafla Bismillahirrahmanirrahim. Amasina la tala to ko barga masa mi adam no masa de balla ba masa me je hina lo wala tigin la hana hina kana be tigiro Wassalatu wassalamu ala man alla ya kishin nema ga moka buisa ila sakalain mi kira kana dabe flama al insu wal jinn. no jinani harama de Assalamu alaikum ayyuhal muslimuna wal muslimat. o ko fanga folbe islame chamana musuma kilin na bele jele Wa ba'd. o ko fe Mawduna al-yawma anga bi walanda fadilatul qira'atil Qur'an. o kuma qur'ana kala ni fusamandiaga Ilamu aw kadon ayyuhal nas ya aw mogo anna fil Qur'an fadlan aziman ikaro qur'ana kala ni fusamandia babala ko sebe wa qari'uhu qur'ana kalamba afdalun nas. o mogo la fusamandi de ne banaga mawara ala e mubaga qur'ana salmo ngona qur'ana kala ni fusamandia la Liqawlihi ta'ala kasana Allah ta'ala ka kuma kan inna lezina yatiluna kitaballahi ikara mogo mena ala kitabu kala namo do de al qur'ana salmanye wa aqamus salata ani akila ka seljo wa anfaqu mimma razaqnahum. kubu nafakatili ga fana na ala garaje ga fana na foro kubu nafakatili ga fana ala garaje ga fana na fo kubu nafolo jagobo Siran walaniyatan gindolan bangina yarjuna tijaratan orubu jago jiga ala bolo lan tabura. perdimata jago kumna na foro kubu jago jiga ala bolo perdimata jago kumna an sa harama de an jago perdiman genya bala mota ala ga jago da ala ga jago kunu kundi Liwafiyahum ujurahum muasa ala ga dafalu ku yew sarawla wa yazidahum min fadlihi muasa ala ku jidi ga baka fusamandiala innahu igado ala ghafur shakur. ala ya fa masai wala baragadal masai Sadaqallahu al-azim. masabanye chefo Suratul Fatir ala suratul fatir kono ayati shawashiruna wa salasuna. kadana aya mwan kono foka tabla aya bisal nan banaga mawada ala kra mu faga hadisala qur'ana kala nim fusamandiala
وقال النبي صلى الله عليه وسلم ala kira wa kisi nɛma baka من قرأ حرفا ni mɔgɔ min siginden kelen kalan من كتاب الله تعالى ka bɔ ala ka kitabu la ni mɔgɔ dɔ o de ye alikuranɛ sanuman ye فله به o حسنة bɛ sara ni ɲuman kelen ولحسنة i k'a dɔn ɲuman kelen بعشر o أمثالها bɛ sara n'a ɲɔgɔnna 10 ye لا أقول ألف لام ميم حرف ne t'a fɔ alif lam mim ko harifu kelen do dɛ ولكن nka ألف حرف ألف alifu ye harifu ye واللام حرف lam fana harifu ye وميم حرف mim fana harifu ye رواه الترمذي ne bana tirmizi na hadise man filɛ alif lam mim o kan ka bɛn harifu den 3 de ma o harifu den 3 ne mɔgɔ min y'a kalan o tigi kan ka baraji 30 de sɔrɔ o mɔgɔ ye baraji 30 sɔrɔ na harifu den 3 kalan na e mɔgɔ min y'a alikuranɛ kalan ka fɔlɔ yɔrɔ hakɛ t'e tigi ka baraji la mɛ ka taa sɔrɔ alikuranɛ kalanni kɛma an bolo dɔ kɔfɛ fɛn wa hali an k'an denw bila kuranɛ kalanni sira kan o fana bɛɛ kɛma na wa n dara k'a fɔ k'o fana bɛ se an den ninnu bɛ se ka nafa ɲɛ waati nataw la. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه an ye mina ka Usman bun Affan ma ala ka jɛn ka bɔ a na ma النبي صلى الله عليه وسلم k'a mina kira fɛ kisi nɛɛma b'a kan قال a ko خيركم ala mɔgɔ sɛ hɛrɛma de ye mɔgɔ ye من تعلم القرآن mɔgɔ min ye alikuranɛ kalan k'a dɔn وعلمه ni ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya la حديث صحيح n y'a di sa بسم الله الرحمن الرحيم أما سيسنا لا تغبرك ما مسامي جاهنا لا غلتك لا رهنا كرهلتك والصلاة والسلام كيشين نما به على أشرف الخلق وبدك الناس هرمي محمد بن عبد الله أري محمد بن عبد الله دي صلى الله عليه وسلم كيشين نما به السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أفضل بالسلام تمانا مسلمان بلا جلين وبعد فموضوعنا اليوم يجري على الإصلاح بين الناس glani mogon nyonte na fura glani mogon nyonte o de furu ɲɔgɔn ma fila ka kɛlɛ k'olu ka kɛlɛ fɔ ka ban balima ma fila kɛlɛli k'olu ka kɛlɛ fɔ ka ban ani o ka gilanikɛla ye sigida la ne balimamuso Fatima ala ye mun fɔ an y'a ka kuranɛ na glani mogon nyonte la Qala Allahu tabaraka wa ta'ala Allahu ta'ala ko masa mun ka se kɔrɔ talen do fatakullaha asirale wa aslihu zata bainikum ay glani ka ay yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ wa atiullaha ay ala la bato wa rasulahu ana ka ciden in kuntum mu'minina nasra ay limaniya jɔn sadakallahu alazim masaba ɲɛ tiɲɛ fɔ suratul anfal nim suratul anfal na aya ula aya fɔlɔ la ne balimamuso Fatima ala ye mun fɔ an ɲɔgɔn kuranɛ na tuguni glani mɔgɔ ɲɔgɔn cɛla la wa qala Allahu ta'ala aidan fi qur'anil karim Allahu ta'ala o kuranɛ kɔnɔ tuguni innamal mu'minuna ikhwatun i ka dɔn mu'minu bɛɛ balima kelen fasilihu bayna akwaikum ay glani ka balima fila ni ɲɔgɔn cɛ wattaqullaha ay ala la bato la'allakum turhamuna a dɔ la ala bɛ hinɛ u la sadakallahu alazim masaba ɲɛ tiɲɛ fɔ suratul hujurati ab suratul hujurati la aya 10 aya 10 ne balimamuso Fatima ala kɛra mun fɔ n y'a ka hadisa la glani ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ an abi dardai an na ka bɔ abi dardai ma radiyallahu anhu ala ka jɛn ka bɔ n'a ma kala a ko kala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ala kɛra ko kisi ni nɛɛma b'a kan ala ukbirukum ata to ni ko kibariya wa bi afdala ni fɛn samaniya ka bon min darajatil siyami ka tɛmɛ sun daraja kan wa solati ani seli wa sadakati ani sadakati kalu bala sahaba ko naam ala kira o fɔ an ye kala ala kira ko islahu zatal bayni glani aw ni ɲɔgɔn cɛ glani fa inna fasada zatil bayni i ka dɔn aw ni ɲɔgɔn cɛ cɛni hiyal halikatu o de ye didikɛla ye la aqulu ne t'a fɔ talikol shara k'a bɛ sidi lakin nka talikol jini a diinɛ kan ka bɔ dusukun na hadisol sharifun ne hadisa kɔrɔ talen arawahu abu dawuda ni hadisa ye ma filɛ
الترمذي بسم الله الرحمن الرحيم aban sisin Allah taala to barama masana jahina la boletiga Allah harina kare letigi ثم الصلاة والسلام o ko fa kishin nema على سيدنا o محمد ban kutige Muhammad kan وآله ana somogo وأصحابه ana ga sahaba أجمعين o bela jele وبعد o ko fa نحييكم بتحية الإسلامية ambe awfoni al-islam ga folikan ألا وهي no de السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. no de ala kishin hinan barka be awkan فموضوعنا اليوم anga biwalanda على الظلم. o bol to aniga إن الظلم bigara to ani هو طغيان o de dansawe ولا عداوة anu tuguya على حقوق الإنسان ala mado aga ka ne balmaga isa Allah taala mu ba ga Qur'an ga mo to لقوله تعالى kasana Allah taala ka kuma ga ninga sugara talero ولا تحسبن الله غافلا aw kana jiga ka Allah taala nyina bae أما يعمل الظالمون ka ba fema to ngala bala ka femge إنما يؤخرهم igara abi mu gara ليوم kata se doma تشخص فيه الأبصار. nyana tolo be choro domina سورة إبراهيم abe suratul ibrahim kono آية 42. a binan ne flana kono ne balmaga isa ala kra mu ba ga disa kono mo to ga قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ala kra ko ne man kisi ba ka اتقوا الظلم ay sira to ania فإنه ظلمات يوم القيامة. igara to ne dibe ko ba al kiyama jodo حديث شريف. ne adi sa kora tale ne balmaga isa ala kra mu ba ga disa kono tu mo to ga وقال أيضا ala kra ko tu ne اتقوا دعوة المظلوم ay sira ma to ne ga ala wole nya فإنه igara me blane ليس بينها وبين الله حجاب. igara sura la ko to diga do jabe na Allah taala che حديث شريف. ne adi sa kora tale بسم الله الرحمن الرحيم أما سيزن على توبر أما مسامي جهن الله بولتي الله رهن كرالتي اللهم صل على سيدنا محمد أمثل كتي محمد وعلى آله أنا سماه وأصحابه أنا أصحابه وسلم كشلامين السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أنا فول بإسلام جماعة جماعة مسلمة بلا جري وبعد أوكافة موضوعنا اليوم أنا بيوالنا على تعاون وبي بولنيا دمكا نبال مامسو كديجا على مفايا قال القرآن سانما ونيا دمكا قال الله تعالى الله تعالى بنيغا بناغا سيغورا تاليدو وتعاونوا أي نغان دمي على البير نيوماغا وتقوى أني على يسراني ولا تعاونوا أغانا نيو دمي على الإسم جنوب لكوكا والعدوان أن والجو صدق الله العظيم ما سبعي يشافو سورة المائدة آية 2 نبي سورة المائدة كنا آية فلانا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم على كراكو كيشن نما باغا المؤمن للمؤمن مؤمن نا مؤمن نوا كالبنيان وبنا فكو وباكله يشود بعضه بعضا دوري بدغلا حديث شريف ني حديث قرطالي رواه المسلم مسلم ين حديث بسم الله الرحمن الرحيم أما زيزنا الله تعالى تقبل كمان مسامي جهنا الله وليتك عن الله هرهنا كرنا ليتك اللهم صل على أفضل الأنبياء على كيشكنا نقول لفظ مانيكا ورسل عن كرام وعليه وسلم كيشلامين الله وليلو وبعد وكفى فموضوعنا اليوم أنا بيوالاندا العمل ما باركا العمل بارا هو بذل الجهد ولا تشري كريم إما جسديا أكيرا فرق الله بارا أو عقليا والما أكل بارا يقوم به إنسان نهار ما ده بقول نوي لفعل شيء نفعل وكلي بهدف الوصول على قرار مقصود ناكلا إن كرنا لي سورالي ووصول على هوية ذاتية أنا أسيك أكل يلا ما هوريا دفالي سورا والتمتع بها أنا أسيك يلا دامني يلا ما هوريا ومن فوائدها بارا نفاد أوفلين أنه إكارو بارا يحرر إنسان أبا هذا ما ده يورا ما جاي من القيود العبودية كابو جوا جرولا ويجانبهم بارا هذا ما ده يورا ما جاي عن كل صفات كبيرة كابو ممتشيني بلا جليما كسرقة إنا فوشواني ني بانا بارا ما يبكي زوي وكيانة أني
janfa ni ko kiti baraka e ke janfa ci ويجعله عزيزا كريما بين الناس bara be hada ma de ke mo ko bay mo ko koro taleru mo ko ni yonche ولا شك sigate أن مجتمع ka fo sigida لا تتقدم ati taye fiyo ولا تتطور wati développer إلا بالعمل kona karan bara ولذا o koso يوصينا الإسلام islam e ban la ju على العمل ka ke baraka في كتابه qur'ane kondana والسنة ana hadisa kondana لقول تعالى kasinga ala kuma kala ngase koro taleru اعملوا ay barake فسيرى الله أعمالكم ala binaw ka bara والرسل ani kira والمؤمنون ani limani ya jon ولقول صلى الله عليه وسلم kasinga ala ka kuma ka kishi nema bai ما أكل أحدكم طعاما قط aw dole kele maduni ka fena خيرا له ko de hera ka bo aw من ba أن يأكل من عمل يده katimi tege ka bara kele duni ka أن النبي الله داود dara ala ka nabi ma dauda كان akun kera يأكل من عمل يده akun duni ka bo fena te bara بسم الله الرحمن الرحيم ama zizina Allahu ta'ala to ka barga mai masami je hina lo wali tigi an lahara hina kerengara le tigi الحمد لله tanu be alai الذي alami منحنا نعمة الأكل no ya uzon hakili ne ma ya lela وحرم المسكرة ay shuli ma fen haram ya ka والمفترة an nyina mi ma fen وسائر المحرمات an haram ya le ma fen to والصلاة والسلام kishin ne ma be على من mogo ka أوتي جوامع الكلم ma doni be ka fola mogo mi ma ومفاتيح الفهم ani family da ya kile والعلم ani doni وعلى آله ana somogo وأصحابه ana ga sahaba وسلم kisila تسليما min lo wali السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات an foli be alislame che mana musuma kilingere na bare jele وبعد o kon fe وموضوعنا اليوم an ga bi walanda على المقدرات olu kuma shuli ma fen ga ما هي المقدرات؟ shuli ma fen ye mun ye اعلموا aw ka dɔn أن المقدرات i k'a dɔn shuli ma fɛn هي كل ما o de ye fɛn o fɛn يزيل العقل n'a bɛ hakili ta ka bɔ farisogo la لقوله صلى الله عليه ka وسلم sanga ni ala ka kumakan ye kisi ni nɛɛma b'a ma كل مسكر shuli ma fɛn bɛɛ كمر o ye dulɔ ye وكل مسكر shuli ma fɛn bɛɛ حرام o ye haramu ye وما حكمها hakiti ye jumɛn ye حكمها hakiti حرام haramu don بالكتاب ala ka kuranɛ na والسنة ani ala kɛra ka hadisa وعلى الاتفاق ani dɔnnibagaw ka bɛnkan والدليل على ذلك daliliya o kan قوله ka تعالى sanga ni ala ka kumakan ye masa mun ka sɛgɛrɛ talen don يا أيها الذين آمنوا ya aw mɔgɔ min limaya ni ka danni ala la إنما الخمر i k'a dɔn dulɔ والميسر ani sogo والأنصاب ani bolu والأزلام ani bon kalani رجس o ye nɔgɔ ye من عمل a الشيطان ko sitana ka baaraw la سورة a المائدة ka suratul maida la آيات التشعون aya 90 قوله صلى الله عليه ka وسلم sanga ni ala ka kuma ka kumakan ye kisi ni nɛɛma b'a ma اجتنبوا الخمر a yɔrɔma janya ka bɔ dulɔ la فإنها مفتاح كل شر i k'a dɔn ale de ye tɔɔrɔ bere lajɛlen dayɛlɛ tile ye لقد أظهرت الدراسات a k'i k'a la kalaw y'a bange بأن k'a الإدمان fɔ dumuni على المقدرات silimafɛnw kan المختلفة minnu fɔma ɲɔgɔn kan كإدمان i الخمر n'a fɔ dumuni dulɔ kan والتدخين ani silimafɛnw وتعاطي المقدرات ani silimafɛn tɔw ومنها o dɔw filɛ nin ye kokayini analyse wisisine chiku drogue juin sentigɛni pandoni 14 tramadol kima couché olu n'a ɲɔgɔnnaw anw bi denmisɛnw ka baro ti ja fo ka taa sɔrɔ nin dɔ la kelen b'an bolo k'a min ka taa sɔrɔ la ala ye nin haramuya anw kan ومن أهم المشاكل الصحية olu min ye kɛnɛyara problème baw ye في العالم diɲɛ kɔnɔ مدار المقدرات silimafɛn tɔɔrɔmako يحصل عند مدمن أعراض كثيرة taamasiyɛn cɛjuguw bange dulɔminbaga la min ye faratilimako ye مثل o misaliya فتور وظائف الأعضاء a bɛ na ni sinbow cɛnni ye قلة النشاط a bɛ na ni farifan dɔgɔya ye فيصيبه الكمول a bɛ farifaga la s'a ma والكسل ani seliya يفقد شهيته a b'a bali dimini ja la وينقص وزنه a b'a bɔ a pɛridi يصيبه أرق المزمن sunɔgɔ yɛrɛ b'a tigi sɔrɔ ne balima denmisɛnw mɔgɔ min ɲɛ fila turu mɛ diɲɛ na o bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la kuma taa se sunɔgɔbatɔ ma قلة مقاومة الأمراض ala ye farikolo da ka fɛn dɔ bila a la o bɛ bana kunbɛn a bɛ ka sababu ye ka na ni olu tiɲɛni قد يحاول الانتحار
faga a tigi bi yɛrɛ faga laɲini ne balima denmisɛnw mɔgɔ min ye yɛrɛ faga laɲini mɔgɔ faga de ye o ɲɛnafɛn ye wa وقد نهى الله تعالى akikala ala y'anw fataniya masa mun ka se ka talen do عن الإلقاء النفسي ka bɔ yɛrɛ kunfili ma إلى ka taa تهلكة halakili ma لقوله ka تعالى sanga ni ala ka tuba ka kumakan ye masa mun ka se ka talen do ولا تلقوا بأيديكم a kana o bolo banba إلى ka taa تهلكة halakili ma صدق الله العظيم masa wa ye tiɲɛ fɔ بسم الله الرحمن الرحيم Ama sinzina Allah ta'ala to barka mai masani jen ne la wale tigi Allah ran ne karangale tigi والصلاة والسلام على نبينا محمد kishin ne ma ba kun tigi Muhammad kan وعلى أهله ana so mo وأصحابه ana ga sabo وسلم تسليما kishlami lo galelu السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات an silamete mana musoma kele na bela jalefu وبعد o kofe موضوعنا اليوم anga bi walanda دور الشباب في الإسلام funangen joro silamela إن دور الشاب المسلم igada silame funangen joro الذي silame funangen mi يسير وفق التعليم الإسلامي na lebta maka sangani silame ya don nyinini دور عظيم joro babala في إصلاح النفوس new glanna وتوجيه المجتمع an sigida blasdali والمحافظة على سلامته an sigida ga kishi tangani والأمنه anaga hakli sigi لا ينكره إلا أعداء الإسلام igada mashi to nangar fona gara silame ya juguye الذين silame ya jugu minu يدركون مكانة الإسلام nolu bi silame ya joro don وسموه ana korotan في استجلاب من mogo saman nyininna يرغب منصفا mogo mi kan lige kana ladriyai في طريقة العدالة klenia sirakan والأخلاق الكريمة an jogo baw والاستقامة an klenia والتوازن an damakanye في البيئة oga sigi dawla والأمن an hakli sigi والاستقرار في المجتمع an sabatili sigi da kono وللشعب المسلم واجبات wajibi ma ko do bislame dem senun kan كما يلي na fam no fo chogomna أولا afolo الالتزام بالدين jantoni dinena في كل نواحي الحياة nyana ma ya fam bela jalefe والسلوكيات ani jogo ثانيا aflana السعي لإصلاح الغير tamani nyogara waraga glan sirakan والإصلاح المجتمع an sigi daga glani فالمسلم ضد الأنانية igada silame yerere yasne asabana أداء العبادة في وقتها ala bato kele awati ula مما يؤدي إلى الانضباط o mim ke sababu ye kana yera kun koroni رابعا ananina الاقتداء برسول محمد صلى الله عليه وسلم ala klala de geli kishin de ma bakan من ناحية الأفعال kabaga baro bela jelena والأقوال ana kumagan خامسا aduruna عدم التشبه بالنساء في اللباس yera bofo nogonya bali amuso fe oga do finuna والأفعال anu ga baro وطريقة الكلام anu ga kuma ke togo yaw سادسا aworona الالتزام بالحلال jantoli halala nyininna والبعد عن الحرام an yara majana ka ba haram makula Bismillahirrahmanirrahim. Ama sisi ndalo tala to barga mai masa me je hine la bole tigi ale lara hine krangele masa alhamdulillah tanube ale kalikul kauni mi dafen bele jele daba mai wa sallallahu ala sayidina muhammad ala ega kishigan kuntigi muhammadu ka wa alihi anasomo wa ashabihi anaga sabo wa sallim kishilami logoledo wa bad okofe موضوعي نغوالانا من هو سيدي شريف عثمان مداني حيدرا يلما أفانا كرامو سيدي شريف عثمان مداني حيدرا دي جوني هو رجل شريدو من رجال الدين كبودين چبولا قدم حياته آغا ينما يدي فداء كانك مبولين لنشر الإسلام كان إسلام دين چالي كدين أمن إنا فوحكي سيكي دين وسماحة ani yafa dine wa salamin ani kishi dine liza ore koso ara kesa dawatahu ayaga weleda sisi
ala husni kulki jogo mayaka wa huwa azimun ode mogobay min uzamai tariki kabo tariku chebawla allazina minu hakkaku ahdafahum nuyugalaini soro baada juhdin kabirin chesri bakofe wa kana asharu da'watihi aga duwo famba kunkera fi mahafili aga kena usanfe allahumma unsurul haqqa alaga chendeme fakad ajaba allah du'ahu alaga du'a ijabi wa nasrahu ala deme nasran azizan demenna mingabu fa asbaha wahidan aya dugusa jeddangeledo min rijali dini kabo dine chabola el barizina milu lagodonedo linnashri lislam kana islame dine charli fil alam jegono uktira raisan wasigonti kaga nyamoy li jami'il muslimina kana islame jama nyamoy fi mali kono bada tahammulil mashakati kasiratin gele ko chama mune kofe fi tabligh da'wati al-islamiyyati kana islamiyya dine la silla tabu an li qawlihi ta'ala kasana ta'ala ka kuma ka mina ka segoro taledo walitakun minkum ummatun moko chela yad'una ila al-khair mulubi weleka kata herema wa ya'muruna bil ma'rufi ubi mo yamrani makeli wa yanhauna 'anil munkari aniga mo fatane ga bokongoma wa ulaika humul muflihun ule mo kishile suratu ali imran abi suratu ali imran koro aya 104 aya kemene aya nani bismillahir rahmanir rahim ama sidine ala taala to bargamay masami jehine logole tigan lara hine kerengere letigi wa sallallahu ala sayidina muhammad ala era kishiga ngutigi muhammadu ga wa ala alihi ana somogo wa ashabi ana sahaba wa sallim tasliman kishila mingacha wa badu okofe maudu ilyom nera bi walanda yajiri obi boli cheba jumenga cheba min nanigala here afriki jamanana cheba min nanigala tugunyali afriki konana tumamina nu farala ga nyona cheba min nanigala kungorata esegu dugu konana ode joni ba madani den bashitande nore eseid sherif usman madan haidara nasabu abono huwa bazumana ode bazumana usmani nuba wele ko usmani ibn muhammadul madani haidara no fare muhammadul madani haidara el mulakab no lagodonedo bi ba madani ko ba madani ibn muhammad no fana faye muhammad el maruf no donedo bi hay ko hay ibn muhammad no fana faye muhammad el maruf no donedo bi mamadi ko mamadi ibn muhammad no fana faye muhammad ibn muhammad no fana faye muhammad el mulakab no lagodonedo bi muri mama ko muri mama wayantahi nasabu afana karamogo bono ta tugunyo yalige ila imamil husainna radiyallahu anhu alaga janga bwanama ibn ali ibn abi talib miye ali ibn abi talib de karamallahu wajahu ala jemnyera boyaga bo bolbatoma wa ummuhu afana akramogo abaw aba ode abaye astan trawele nuba wele ko astan trawele naba famo go bashita bitu tati trawele miye tati trawele de wa bafne kamata an bafne kamata min kabilati boso kabo boso ga kabila la azwaju sayyid sharif usman madani haidara afan akaramo ga furumso kamson durudo alati istakarna fi ziwajihi furumso mulu sabati la ga furula na fala ko afan akaramo kay muso duruta
o bɛɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ a kunna dɔ de fatulen a ye dɔ ta hunna olu filɛ nin bintun a fɔlɔ ye bintu n'an b'a fɔ ma ko tanti Bafune Tarawele ala ka hinɛ ni musoba in ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen na wa Jaratu Tunkara wa Fatimatu Tarawele wa Aishatu Kulibali wa Halimatu Dagamesa. Bismillahirrahmanirrahim. Aman sisini ala togo bargama masame jien hina logole ti Allah hina kerengere ti. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kishi ba kundi Muhammad wa ala alihi ana somogo wa ashabihi ana sabo wa salam taslim. Kishi la mi ngata. Maulul yawma. Anga bi walada. Ala aulad Sayyid Sharif Usman Madan Haidara. Wa karamogo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara deuga. أولاده 26 ولد. الدنيا ما مغا نوراي. الذكور. جو. هم. ألوفله. 11. أرموتان كلي. محمد المدان هايدر. نما ولغو فاقربا. وأحمد تيجان هايدر. نما ولغو شريف. وكشي هايدر. نما ولغو كشي قربا. وعلي هايدر. نما ولغو بدر. وسلمان هايدر. سلمان هايدر. وإبراهيم هايدر. نما ولغو إيبا. وهارون رشيد هايدر. أنا هارون رشيد هايدر. وكشي هايدر. أنا كشي هايدر. نما ولغو كشي فتني. ومصطفى هايدر. أنا مصطفى هايدر. ومحمد المدان هايدر. نما ولغو فاجيني. وحسين هايدر. أنا حسين هايدر. إيناس مسو 15 أو موتان دوري حبيبة هايدر. نما ولغو نيوما وعائشة هايدر. نما ولغو إنا وخديجة هايدر. نما ولغو بانينة وأستا هايدر. نما ولغو أباتيني وأمنة هايدر. نما ولغو ميمي وباوم هايدر. أن بامو هايدر. وبلكيس هايدر. أن بلكيس هايدر. ونفسة هايدر. أن نفسة هايدر. وأستا هايدر. نما ولغو ماكروبا. وفاطمة هايدر. نما ولغو أباتيني. وأمنة هايدر. نما ولغو ماتيني. وأستا هايدر. نما ولغو تانتي. وسيرة هايدر. نما ولغو ماما. وأستا هايدر. نما ولغو أنتا. وفاطمة هايدر. نما ولغو فاطمة. وتوفي منه 7 مولو فلافاتولا الزبور. جو 4 ومغناني إيناس مسو 3 ومغسوي. بسم الله الرحمن الرحيم. أما سيسين الله تعالى تغبر كما مسام يجين الله بولتي الله رهين كرنجر لتيجي. وصلى الله على أشرف الخلق سيدنا محمد. أم سؤال كدافعنا سهر ما كمية محمد صلى الله عليه وسلم. كيشن نما باكا وبعد. وكفى. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أنا فولي بسلام تمانا مسلمان بلدلي. موضوعنا اليوم أنا بولندا يجري وبي بولي على أعمال الشيخ شريف عثمان مدان حيدر. أنفانا كرمو كبارك نوري الشيخ شريف عثمان مدان حيدر. قام الشيخ شريف عثمان مدان حيدر أنفانا كرمو وليلا بأعمال كثيرة نبارة تاماي منها ودوفلة تأسيس جمعية إسلامية عالمية. الإسلام دين جبل رسيسي كاك جنبل جلنتاي تقوم بنصر الإسلام قلوبي والإسلام دين ترني وخدمة مسلمين أن سلام ولا بارن ويالي خاصة كرنجرلي على وجميع الناس عامة أن مغو بلا جلن تأليف قلوب مسلمين الإسلام ودسكون دل نويا وتوحيد صفوف كوكا كمنا كري رغم اختلاف مذاهبهم كاسروتي تابلو كلنا إنا فأمساريان تيغانيان قادريا تقوين دعاة كثيرين في أنحاء العالم واجلو كلاو تامان لبني جين فانتنان بلا جلن فهم لتبليغ دعوات إسلامية كان إسلام الدين ولكان داليه بناء مساجد كثيرة مصيرو تامان جوليو مصير دفلان بلو دونيمانا لأداء صلوات مفروضة مغوصة مغوغة سيغا سلواتي فردالون سلو كنا بناء مستشفى
كثيرة dɔgɔtɔrɔsow caman joli o dɔgɔtɔrɔso dɔ filan bolo tongoloba لإيادة مرضى kana banabaatɔw furakɛli ye بناء مدارس كثيرة kalayɔrɔw caman joli o kalayɔrɔ dɔ filan an yɛrɛ fɛ kolongo ye n'an b'a fɔ o ma ko madrasatu tarbiyatul banina wal banat saadizi waza لتربية أولاد kana denmisɛnninw lamɔni ye بناء على قوله تعالى ka sanga ni Alaw Taala ka kumakan ye اعملوا a ye baara kɛ فسيرى الله عملكم ne Alaw Taala bɛna aw ka baara kɛlen ye ورسوله ani n ka kira سورة التوبة آية 105 ni bi suratu Taabati kɔnɔ aya 105 kalandenw ka walaladi tɛmɛnen kɔfɛ foli kun filananw kɛra an ka mɔgɔba walelenw fɛ an ye mun sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ ka foli d'aw ma ansar karamɔgɔw ka foli d'aw ma kapu tɔgɔla ka foli d'aw ma ne yɛrɛ tɔgɔla ka foli d'aw ma ka foli d'aw ma parce que karamɔgɔya fɛn do fɛn min ma a ma nɔgɔ ka denmisɛn kalan n'i k'i ka denmisɛn kalan e b'a kalan a ka taa ɲɛfɛ de a ka fɛn dɔn ka tɛmɛ e kan ne y'a kalan i kɛra maître ye den bɔra a kɛra maître ye a bɛ komi e ka kalan dɔ y'a jɛ kalan kan ka taa ɲɛfɛ bon kabini nin fɛn in daminɛna ne bi a ye cogo min na o ɲɛtaa de b'a la ɲɛtaa de b'a la kabini a daminɛna ka waati kɛ ne tun ti na yan mais n ye nali daminɛ waati min na et puis n bi ekɔlidenw suit n b'u ka kalandenw suit bien que madarasa kalandenw don ne ye ekɔli karamɔgɔ ye mais ne b'u suit n b'u ɲininka i bi niveau jumɛn na i ka baara bi cogo di mais n b'a fɛn fɛn min ɲininka n bɛ wasa sɔrɔ a la o bɛ ne yɛrɛ ni Ala cɛ n bɛ wasa sɔrɔ a la n bɛ wasa sɔrɔ a la ne ko n bɛ tɔgɔ fɔ kɛ n bɛ tiɲɛni kɛ n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais u bangebagaw b'a dɔn a den dɔw yɛrɛ bi yan u b'a dɔn n'u cɛ bɛ cogo min na bon o bɛ ne wasa parce que u ka walanda kɔnɔna na u y'a jira ko kalan u ye kalan thème ta ça c'est très important parce que fɛn bɛɛ ju ye kalan de ye o fɛn bɛɛ ju ye kalan de ye fɛn bɛɛ bi daminɛ kalan de la ne hakili la a fɔra ko kuranɛ yɛrɛ k'a bɛ fɔ di kira ma don min na a fɔra k'a ka kalan de donc dɔnni ye kalan de ye denmisɛn ninnu minnu kalanna ani minnu bɛ kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka barika d'u la. maire tɔgɔ la n bi foli lase bɛɛ lajɛlen ma dugu 37 tɔgɔ la commune na n bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase comité ma ka foli lase section ma ka foli lase sous section ma mɔgɔ mɔgɔ y'a sen ta ka se yan an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli lase vigile ma organisateur an bɛ foli lase u ma ka foli lase Sirifila TV mɔgɔw ma Ala k'an n'aw simaya ka foli lase an ka JJ ma Carlo Traoré Kone an bɛ foli lase a ma an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma kuranɛ jigi in na n'o ye defu kɛlen min ma tɛmɛ ne kulo kan kosɛbɛ parmi les 24 muso 10 de b'a la an b'a ɲini parents d'élèves fɛ hali bi u k'u bolo bɔ musomaninw kan hali bi a y'a bolo bɔ musomaninw kan a k'a to u k'a kalan maa 10 na an bɛ dugawu kɛ san wɛrɛ Ala k'a kɛ musomanin 20 ye n'o baara ye da sera lycée ko ma an bɛ dugawu kɛ ka dugawu ɲini karamɔgɔw fɛ lycée ko in Ala k'a taa ɲɛ bakikɛlaw Ala k'u garisigɛ an bɛ min ɲini Ala fɛ Ala ka kalanso in Ala k'a taa ɲɛ Ala ka master ko Ala k'a préparer kolonko kɔnɔ yan an b'o ɲini Ala fɛ. An nisɔndiyalen don bi an nisɔndiyalen don KVSD da bɛɛ la
ni an karamɔgɔw yelu ni an ɲɛmɔgɔw yelu ala min sɔnna kunu n'o ye salango ye k'an bɔ salango la ka n'an bila ɲinɛ na an b'o ala ye fo san min tɛ ɲinɛ ye ala k'o fara siw kan an nisɔndiyayɔrɔ ka ca bi an filɛ jɔyɔrɔ min na o ye section ka jɔyɔrɔ ye n'o ye section ɲɛmɔgɔ ka jɔyɔrɔ ye n'o ye Mori Tarawele o conseiller ɲɛmɔgɔ don Masina darulaw kama ale ma se ka bi sɔrɔ a y'an bila ka na an kana kɛnɛ seereya an ye min ye ani an ye min faamu an ka taa lakale k'a ye ko yan y'a ka sous-section dɔ ye o bɔlen ko tuguni u ye jalawara fara an kan n'o ye olu ka jala ye u y'o fara an kan k'an k'olu tɔgɔla foli kɛ a ma ban u tilala ka jalawara di an ma nin kɛnɛ kan k'u b'u wasa don an na wagati n'a koron kama mɔgɔ saba jɔyɔrɔ an k'o de kɛ mɔgɔ kelen jɔyɔrɔ ye n'a faamuyara an bɛɛ b'an seyɔrɔ sɔrɔ a tuma fɛ o jɔyɔrɔ sabanan ye jumɛn ye o de ye section kɔnɔ n'o de ye wajulikɛlaw ka ɲɛmɔgɔ fɔlɔ Bina Bolibana ala sɔnna ale sigilen filɛ nin ye Bamako bi ale ye wagati bɔ o la komi a b'a kalama cogo min na ale ye section ɲɛmɔgɔ conseiller fɔlɔ bon wagati n'a a koron kama tani ka segiw ma nɔgɔn kosɛbɛ ale ye déclaration kɛ ko mɔgɔ ka bila a nɔ na sisan section bɔra k'o baara de kɛ bon ale ka danga de tun ye ne de kun tugulen don Bina na a ka kalanden ye ne ye bon sisan filanan nana o fana tɔgɔ ye Abubakar Nasiri ala sɔnna a ma se ka yan sɔrɔ o la an b'o dugawu ɲini aw fɛ ni jɔyɔrɔ ninnu ka bon an ma a ka girin an ma ka tila ka dugawu ɲini ka aw fɛ nin kɛnɛ kan parce que an b'a dɔn ni dugawu min kɛra a ti bi an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ma an fanga sera danaya min dara an kan ala k'a y'u bɛɛ lajɛlen fanga se o la section tɔgɔ la kuma caman tɛ yen section mɔgɔw ko k'u ka foli fɔ bɛɛ ye k'u ka foli fɔ bɛɛ ye mɔgɔ mɔgɔ sen yɛrɛ se yan min ŋaniya bi yan i natɔla tɔɔrɔ min i sɔrɔ degun min i sɔrɔ i seginmatɔ la yarabi ko o ka ne i sɔrɔ ko b'o ɲini ala fɛ yarabi ala b'o kɛ an ka maalimu n'an ka malimatu ko k'olu bɛ jɛ n'a bɛɛ lajɛlen e bɛ nin denmisɛnninw kalan ala kama an b'a deli ala fɛ sini kɛnɛya ala k'a da an ka maalimu n'an ka malimatuw ma n'an y'an ka maalimu n'an ka malimatuw fo an ka belebele sigilen fila min ye Mamadu Salimu karamɔgɔ ye an b'a fo k'a barikada Bawo sɔn t'a ka folikan don n'an ye Mamadu Salimu karamɔgɔ fo an b'a ɲini an ka karamɔgɔba kɔ min ye Serifu Usumani Madani Haidara ye an b'a fo Bangoni Jɛngɛnɛbugu la sijan ani kɛnɛya ni labanko ɲuman an b'a deli ala fɛ ala k'a dan ni nin karamɔgɔkɛ in ma a bɛ min ɲini ala fɛ an t'o dɔn a yɛrɛ de b'o dɔn an b'a ɲini ala fɛ ala k'o k'a ye a bɛ siran min ɲɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a n'a bɛɛ lajɛlen kisi a ma an bɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen de fo ka taa kolɔngɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛw la fɛn o fɛn min se yan nɔ an ka foli b'a bɛɛ de la an ka foli b'a bɛɛ de la an bɛ foli bɛ Masina a n'a nɔfɛ duguw bɛɛ kan an bɛ dugawu k'o ye ne bɛ ka kuma ani denmisɛnninw ka mansaw ka fɛngɛ de ye kuma de ye denmisɛnnin minnu ye kuranɛ jigin bon an bɛ k'u ka mansaw de fo fɔlɔ yanni n ka mansaw fo n bɛ sababuw de fo fɔlɔ maa min kɛra sababu ɲumanw de ye ne o ye karamɔgɔ sigilen de ye a n'an ka seko a jɛma n'a finman an ka foli b'u bɛɛ de ye an bɛ ala tanu kɛ ala barikada alikuranɛ kalan min n'an filɛ o kɛnɛ kan nin o ye kɛnɛba de ye kɛnɛ min ni ala tɛ sɔn ma kunanko kɛ kɛnɛ in kanu jango i ka se ka sigi a kɛnɛ kan sabu alikuranɛ ye fɛnba ye alikuranɛ nana maa min sababu la n'o ye Seydina Muhamadu ale min kɛra sababu ɲuman ye ka na ni alikuranɛ ye ka bɔ dabama fan fɛ
o fana ye kɛraw la belebele di kira min ka fisa kɛraw bɛɛ ye an bɛ alakira yɛrɛ fo k'a barikada kira min n'a jɛnna ni ala ka jɔnya ye ka jɛn ni ala ka khadimuya ye ni ka na ni alikuranɛ ba ɲi anw ma o tuma an b'a ɲini ala fɛ o kuranɛ ba ɲi ala k'an bila o sira kan sabu n'ala ye maa maa bila alikuranɛ sira kan o kɔrɔ ye ko o tigi bɛ jate maa kunnandiw de fɛ yarabi ala k'an kunna ja. Baara in kun cɛra ni an ka usazi Muhamad Solihu karamɔgɔ n'ale ka dakuru ɲɛ 2 folikan ye ani a ka dalayilu kalan an ye mun sɔrɔ o la ne ni aw an ka jɛ an k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba an bɛ bɛɛ fo an bɛ jɔyɔrɔ min na yan an b'an karamɔgɔ jɔyɔrɔ de la a Sayidi Sherifa Usman Madani Haidara a tɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan a dusukun bɛ yan ko k'a ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ an ka président jɔyɔrɔ la n'o ye président Modibo Jalo ye Ansardini président national k'a ka foli bɛ aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye nin yɔrɔ in na yan ka tila an bɛ an yɛrɛ ka commission jɔyɔrɔ la n'o ye commission nationale de l'éducation commission min sigilen don kalanko kunna Mali kɔnɔ ni ne y'o président national ye n ka bureau tɔgɔ la n ka foli bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye an ka foli bɛ aw ye an ka Segu section tɔgɔ la ani an baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la foli ninnu bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ an fa n'an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Banumu ye a ye dugawu ɲini dɔ kɛ an fɛ k'a taa ni ka segisigi baara daminɛ na n'o ye Bintu ka banako ye an y'a ɲini ala fɛ ala min ye Seyidina Ayuba kɛnɛya a banabagatɔ fɛn o fɛn taara k'a da hɛrɛ la a kɛnɛbagatɔ ala y'a bɛɛ segin a ma an y'a ɲini ala fɛ o lahɔrɔma kosɔn an ba ye ala k'a kɛnɛya yarabi ala k'a kɛnɛya ala k'a wuli k'a jɔ a sen kan hɛrɛ o hɛrɛ t'a la k'a dalen to n'a wulila ka jɔ yarabi ala k'a bɛɛ ɲɔgɔnna 100 d'a ma ala k'o kɛ ala kɛra bonya kosɔn ala k'o kɛ kɛnɛ in yɛrɛ bonya kosɔn salli ala rasulila n'an bɔla yen an bɛ Masina section fo ka Kolongo sous section fo ka Kolongo comité fo nin yɔrɔ in na yan ne bɛ taa n ka foli daminɛ Ba Madi Kuwanta de ma oui ne ka Kolongo lasɔrɔ ma kɛ madrasa sira ye dɛ peut-être aw minnu y'an ye madrasa ko la aw de bɛ se k'a fɔ ko peut-être Mohamɛdi karamɔgɔ ni Kolongokaw ye ɲɔgɔn dɔn madrasa ko de la ne ni Kolongo ye ɲɔgɔn dɔn a ka ca ni san 10 ye ka sɔrɔ ne ma madrasa baara daminɛ oui mɔgɔ fɔlɔ min ye ne lase Kolongo ye a Ba Madi Kuwanta do de ye bɛɛ b'a la k'a fɔ ko Isa cɛsirilen don n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ Isa ka cɛsiri ma se Ba Madi Kuwanta ka cɛsiri la fɔlɔ aw e tun ye cɛkɔrɔba in dɔn Isa ye funɛnkɛ de ye kameleni don mais Ba Madi tun ye cɛkɔrɔba de ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan n'i ye Ba Madi ye a ka temps kɔnɔ i tun b'a dɔn cɛkɔrɔba min don de i tun b'a dɔn Ba Madi ye hɛrɛ caman de nata ni Kolongo ye depuis kunungo depuis waati min na anw bɛ tourner kɛ wotoro la o y'a sɔrɔ hali nɛgɛso t'an bolo wotoro a bɛ taa dugu dɔ la dugu dɔ b'aw ta ka taa bila wotoro la depuis ye ne ye yan kɛ depuis o waati la Ba Madi Kuwanta sababu la don dɔ la cɛkɔrɔba ye ne wele a ko Mohamɛdi karamɔgɔ n bɛ min fɛ sisan n b'a fɛ anw fɛ Kolongo yan karamɔgɔ Haidara yɛrɛ de ka na anw fɛ Kolongo yan an ka kalanyɔrɔ min an b'a fɛ k'a jɔ a ka d'an ye karamɔgɔ Haidara yɛrɛ bolo o de ka biriki ta k'a da Ba Madi Kuwanta ye nin bolo in na n ko ba n ko dugawu k'an ye n'ala ka sɔn n bɛna n se bɛɛ kɛ karamɔgɔ Haidara bɛ na Kolongo yan a b'a biriki ta k'a da an nana wulikajɔ kɛ mais ala b'a latigɛ waati min na ko karamɔgɔ Haidara kana Kolongo yan kana kalanyɔrɔ in biriki da o y'a sɔrɔ Ba Madi fatura a ma k'ale ɲɛna bilen nka a ye ŋaniya ɲuman min siri a kɛla dɛ ne ye commission nationale de l'éducation ne y'a président national de ye Mali kɔnɔ an bɛ waso dugu minnu ye kalanko la Kolongo b'a la wa a kana Kolongo kalanyɔrɔ ninnu ye ta dɔ bɛ se k'a fɔ nin ye section ka kalanyɔrɔ de ye walima sous section kalanyɔrɔ do o tɛ dɛ k'a daminɛ Tavɛ fo yan comité kalanyɔrɔ do de wa ni Kolongo yɛrɛ tɛ a ka dɔgɔ Mali kɔnɔ ko i ka nin ɲɔgɔnna ye comité bolo ka sɔrɔ section tɛ ka sɔrɔ sous section tɛ
aka dɔgɔ i ka ɲɔgɔnna ye ne de b'a bɛɛ kunna wa dusu bɛ taa di ne de ma ni ne ye fɛn o fɛn wala min dɔ kɛnɛ de kan an bɛ kolonkaw fo o de kosɔn an ka réunion dɔ fɛ Bamakɔ réunion nationale dɔ fɛ ko comité k'a ka kalan ka dan 6e na an ma Muhamadi karamɔgɔ ɲininka fɔlɔ comité bɛ ne Muhamadi karamɔgɔ bolo a ye min kɛ kalanko la hali section dɔw ma kɛ a réunion dɔ nana sigi sen kan pour que k'a jira Bamakɔ la ko n ye min bɔ n da kɔnɔ ko tiɲɛ don n ye Alayi Isa Kɔnta n y'a invité fo bureau national la a ko taara k'a ɲɛna pour que k'a jira ɲɛmɔgɔ la ko comité bɛ yen mun bɛ section ye vraiment an bɛ kolonkaw fo mɔgɔ caman ye dɔgɔ kɛ lycée ko la a kana kɔrɔtɔba nin an bɛna surprise de kɛ kolonkaw ye a b'a kɔnɔ komi an ɲinalen don wa an da delen don mais surprise a bɛna bala ko dɔ la dɔn lycée sanji a wulila ka don o kɔrɔ fo k'aw kamana kan inchallah lycée baara daminɛna ka ban n ye lycée tɔgɔ f'aw ɲɛna lycée Bamadi Kɔnta de Kolongo a daminɛna ka ban papier kunkolow sɔrɔla a création bɛɛ sɔrɔla ka ban ni Ala ka sɔn a tɛna mɛn comme an yɛrɛ bɛ jamana cogo dɔn kow ɲama jɔlen tɛ nin waati kɔnɔ dɔɔni o de b'a la k'an bolo sumaya dɔɔni mais an bɛna surprise de kɛ an bɛna baara k'a ye ka tableau a bɛna wuli sɔgɔmada fɛ don dɔ la ka tableau ba dɔ ye Bamadi photo b'a kan a sɛbɛnlen don a kɔrɔ ko lycée Bamadi Kɔnta de Kolongo a tɛna ɲɛ bila a bɛna ye donc an b'an ka kolonkaw fo an b'an ka mudiri fo Abakari Fofana n b'a ɲinɛ o fɛ a ye dugawu kɛ ni cɛ in ye nin san damadɔ in kɔnɔ a lafiyalen tɛ an bɛ dugawu ɲinɛ o fɛ a ye dugawu k'a ye an bɛ dugawu kɛ Isa Kɔnta n'a baarakɛɲɔgɔnw ye n'o ye yan commission ɲɛmɔgɔ ye cɛsiri min bɛ ninnu na kabako don de n y'a fɔ aw ɲɛna a salon n bɛ segin a kan cɛsiri min b'an ka mwalimuw na yan Kolongo yan kɔrɔkɔrɔ tɛ dɛ n b'aw fo k'aw barikada aw ka ɲumanyaw kɛli la ka kuma kalandenw fɛ a ye min kalan a y'a hakili to a la kalandenw a ye min kalan a y'a hakili to a la yala bi Ala k'an ka dugawu minɛ Ala k'an ka laɲiniw sabati Allahumma rzuqna bil alfi ulfatan wa bil ba'i barakata wa bil ta'i tawbata wa bil fa'i thawaba wa bil jimi jamala wa bil ha'i hikmata wa bil kha'i khillana wa bil dali dunwa وبالذاء ذقاء وبراء رحمة وبالذاء ذلفة وبالسين سنا وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالضاء ظفرا وبالعين علما وبالغين عناء وبالفاء فلاها وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة ni ne bɛ dan sigi an ka bi wajulu kɛnɛ la baara daminɛw la an tun y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ an bɛ Kolongo madrasatu Saadu Ziwaza min bɛ Kolongo san o san u bɛ walanbila kɛnɛba ɲɛnamaya ne ɲina ye a ta ko 12nan ye an b'a ɲini Ala fɛ dɔnni nafama o bɛ Ala bolo Ala k'o di ani kalanden ninnu bɛɛ lajɛlen ma Ala ka kalanyɔrɔ in yiriwa Ala k'o kɛ a ka Ala bonya kosɔn an kuntigi Muhamadu bonya n'a barika kosɔn sherifu hɔrɔma kosɔn sɔlala rasulil karim wa haza salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu aw k'an bɛ sigida wɛrɛ inshallah. Tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraka jubu bomori tinya wilila fala ka chideme tinya wilila dabali jubu kemori